Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu sa k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nansarakan na an ka se kɛnɛ kɔnɔna la yan sa ka se ka olu bamayɛlɛma aw ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen in na ka sababuya kɛ an danbɛ fɛn kelen na Joliba TV News ni Joliba FM ni ano sa o ti dɔwɛrɛ ye ko maa kunnafonilen suba ye o hukumu kɔnɔna la sa min ye gafew ye an b'a fɔ olu bɔra wa baara in kɔnɔna la sa jamakulu kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ o de kama sa min ye radio fan fɛ bi ka se ka an kumakanw sabati yaasa kumakanw ka sɔrɔ fasa nɔgɔya kɔnɔ baara bɛɛ lajɛlen a bɛ kalifalen ne yɛrɛ kɔrɔkɛ la bi mun ye Bubakari Tarawele n'an ko a ma Grand B tele fan fɛ sa maa dama dama olu ka wulikajɔ don Augustin Eshubihi bolo na Lamine Kulibali ka na se Musa Aidara ma Yusuf Sangare an ma ɲinɛ kɔ fo ka na se Salimata Wedraogo ma ni maa dama dama olu ka wulikajɔ don yaasa aw bɛ se ka an janna kumakanw sɔrɔ tele fan fɛ ani k'an kumakanw sɔrɔ radio fan fɛ an y'a fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la gafew olu bɔra bi min ye Nouvelle Horizon a b'an bolo yan an b'an da don a kɔnɔna la Soir de Bamako ale b'an bolo yan an b'an da don a kɔnɔna la Challenger o bɛ kɛ ka bi kibaruyaw olu kuncɛ i n'a fɔ ladala sa an y'a yira u la k'a fɔ gafe ninnu bɛɛ lajɛlen sa u bɛ kumakan minnu fɔ an bɛ o kumakanw de ta ka se ka olu bamayɛlɛma o ye tolu kana gafe fɔlɔfɔlɔ min ni an b'an bolo sa o ti dɔwɛrɛ ko ye Nouvelle Horizon a da bɛ waleya belebeleba kɔnɔna la bi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kiri bunnaku kan sa ko sɛgɛsɛgɛli o bɛna boloda ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ko ni ka sɔrɔ ko olu da don bɛ bɛnkan sɛbɛn o waleyali kumaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bɛnkan sɛbɛn min n'o tɛmɛna Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ sa don tɛmɛnlenw na a yirala k'a fɔ min n'an b'a wele ko accord de paix min ni o sigira sen kan nin kibaruya ko a dira Nouvelle Horizon maaw ka fɔli la sa min ye camancɛ fanga o hukumu kɔnɔna la premier ministre min b'o kɔnɔ sa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale de ye kibaruya yɛrɛ bɔ ka bin koyi ko Choguel Kokala Mayiga kunungo sa laseli dɔ kɔnɔna la ko a ye kibaruya bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko min ye bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna bɛnkan ni bɛnkan minnu ni olu fɔra a kɔnɔna la sa a bɛ ka sabati wa a tɛ ka sabati wa ko don nataw kɔnɔna la ko fɛsɛfɛsɛli belebeleba ko o bɛna kɛ o ko kɔnɔ o tagabolo kelen in na sa i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la bi cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a ye gɔrituru waleya belebeleba kan koyi k'a yira k'a fɔ ko min ye bɛnkan sɛbɛn o hukumu kɔnɔna de la sa lajɛ dɔ kɔnɔna la lajɛ min ni Aramɛdi Maw ni olu de y'o lajɛ sigi sa a kɛra Novembre kalo in yɛrɛ tile 23 tɛmɛnen kɔnɔna la ko min ye jamana ɲɛmaa min ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye sa n'o ye premier ministre ye ko a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni olu jɛra ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna la sa ko waleya caman yera a kɔnɔna la waleya minnu ni olu kɛra sabatifɛnw ye ko bari ko waleya caman fana b'a kɔnɔ waleya minnu ni jateminɛ belebeleba kan ka kɛ a la k'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi a ti maa si ma nɔgɔ la k'a ye k'a fɔ ko min ye Mali worodugu yan fan fɛ ko waleya caman kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la maa dɔw fɛ maa minnu ko n'u kɛn bɛ k'u dogo i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na sa bɛnkan sɛbɛn ale hukumu kɔnɔna la k'u dogo bɛnkan sɛbɛn in kɔfɛ ko min ye jamana premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka to ten cogo si la o hakilina de kɔnɔna la sa k'a yira k'a fɔ i n'a fɔ gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko trop c'est trop o ti dɔwɛrɛ ye ko nege bɔlen o barika bonyana fo k'a fɔ ko barika bonyana i n'a fɔ a y'a yira cogoya min na sa ko min ye maliyɛn caman ye ko olu de ye ɲangili sɔrɔ min ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ hukumu kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na maa juguw fɛ ko a kɛn bɛ ka sugandili kɛ a ko kɔnɔ yɛrɛ koyi k'a yira k'a fɔ ko min ye Tombouctou mara ka na se Banba ma Burema kɔnɔna la ka na se Gao mara ma fo ka na se Kidali kɔnɔna ma ko laban in na sa ko waleya caman kɛra o kɔnɔna la yen nɔ waleya minnu ni sabatifɛnw tɛ cogo si la i n'a fɔ Nouvelle Horizon kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko Choguel
Mayiga ale ka ɲɛfɔli don ko a y'a yira k'a fɔ ko waleya caman de kɛra o ko kɔnɔna la sa waleya minnu ni faamuyali tɛ se ka sɔrɔ a la cogo si la ko k'a sababu kɛ ko adamadenya yɛrɛ hakɛw ko olu darakira maa dɔw fɛ maa minnu ni kɛmɛ k'u dogo accord belebeleba in kɔfɛ sa accord min ni o sigira Mali jamana ni maajuguw cɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa min ye Algérie jamana kɔnɔna la Choguel Kokala Mayiga ko a ka ɲɛfɔli la i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na kɛ ko a ye gɔri belebeleba yɛrɛ turu waleya kan koyi k'a yira sa ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o bɛ wele ko SEMA maaw ko wulikajɔ caman de kɛra don tɛmɛnlenw kɔnɔna la yaasa ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔla cogo min an ka fɔ tɛ dɛ Nouvelle Horizon ale ka fɔ don a bɛ bi bɔli kɔnɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko u ye wulikajɔ caman sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la ko n'a yirala ko damatɛmɛ waleya ko o k'u yera kow kɔnɔna la ko hali ni k'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛmaaw ye a yira sira bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'a yira k'a fɔ ko o damatɛmɛ waleya minnu ni olu fɔra ko o ma kɛ bi o ma kɛ sini min ye bɛnkan sɛbɛn ye o hakilina kɔnɔna ye ko SEMA jɛkulu ka na se min ye jɛkulu wɛrɛw n'o bɛ wele ko CSP ale ni PSD ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Choguel Kokala Mayiga k'a kɛn bɛ ka ɲininkali tɔrɔ bi k'a yira k'a fɔ ko waleya jumɛnw kɛra a kɔnɔna la min ye nin jɛkulu ninnu ye sa ko ni u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la o ko kɔnɔ ko ale ɲɛ tɛ o waleyaw la o tagabolo kelen in de kɔnɔna la sa k'a yira k'a fɔ ko banbagaciya waleya o ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an bɛ don min na i ko bi min ye an ka jamana worodugu yan fan fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ko waati ni waati ka to ka poyi ka na ko gɛlɛyaw ta ka maaw sɛgɛrɛ ko a yɛrɛ kɛra sababu ye min ye kalanko ko o tile tɛ an bɛ don min na i ko bi jamana worodugu yan fan dɔw fɛ ko o tɛ se ka faamu cogo si la a da bɛ min ye Kidali kɔnɔna la ko denmisɛnw ko olu ka taga ni ka segin o baaraw gɛlɛyara ko min ye dunko juguya ko o waleyaw fana bɛ yen nɔ ko maajugu wagati bɛɛ lajɛlen na sa u bɛ bali ka poyi min y'u diya k'o kɛ k'u kɔ segin i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la a ko finitigiw Mali finitigiw n'o ye armée régulière sa ko olu bɛ ka dansiri o ko de la o wulikajɔ kɔnɔna la sa ko bɛɛ lajɛlen bɛ kulela nin waati in kɔnɔna la n'i ka tagabolo ye bɔn sen kan bɔn kun kan ko o kɔnɔna la n'a nana yira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min ni o kun sigira Mali jamana ale ni maajuguw cɛ Algérie jamana kɔnɔna la ko ɲangili bɛ ka kɛ o ko kɔnɔna la ko ale Choguel Kokala Mayiga ko a t'o faamu waati ni ko ni fanga bɛ min ye banbagacimaw ni fanga bɛ u fan fɛ waati minnu na ko min ye gɛrɛfɛ waleyaw ye ko olu tɛ fɔ a kɔnɔ cogo si la bari min ye Mali finitigiw ye ko ni olu ye se sɔrɔ waati ni waati ko min ye sariya sɔsɔ ko kumaw ye ko olu bɛ n'u bɔ k'u bin i n'a fɔ Nouvelle Horizon a y'a yira a ka bi bɔli la cogo min ko Choguel Kokala Mayiga k'a ko o de tɛ faamu baara ninnu kɔnɔna la ko a kɛn bɛ ka welekan belebeleba fana bila gafe yɛrɛ kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko welekan in ko a b'a ɲɛsin min ye Kidali population yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ko maa minnu bɛ yen nɔ waati ni waati ko n'u y'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko maajuguw bɛ wulikajɔ la u sen fɛ k'u kana kɛ maaw ye maa minnu dadelen don k'o ye ko ayi cogo bɛɛ lajɛlen na sa k'u ka fɛɛrɛ kɛ min ye Mali finitigiw ye ka olu labɔ a kalama k'a bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na jɔnni bɛ nin fan fɛ jɔnni bɛ nin fan fɛ yaasa don nataw kɔnɔna la wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa banbagaciya waleyaw kɔnɔna la min ye binkani waleyaw olu kana na taa fɔ ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma siraw fɛ ko bari n'i y'a jateminɛ halisa Choguel Kokala Mayiga a ka ɲɛfɔli la k'a yira k'a fɔ ko nin waleya fɛn fɛn filɛ nin n'i y'a jateminɛ ko waleya tɛ min ye waleya kura ye koyi awɔ ko waleya de don min ni a bɛ sen na a bɛ san caman bɔ min ni an b'a wele ko histoire ko o baara ninnu de kɔnɔna la sa min ye jateminɛ caman ye i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min ko Mali ɲɛmaaw ye o jateminɛw sigi ka fɛɛrɛ caman sigi ka fɔ caman kɛra ko nin bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la min ye finitigiw ye wajibi don waati ni waati olu ka nin wulikajɔ ninnu sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bisa i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a kɛn bɛ k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ cogo min ko maa bɛ se k'a fɔ an ka finitigiw ka wulikajɔ la ko tare o tare min ni o bɛ ka fɔ an bɛ don min na i ko bi ko kɛn bɛ ka maa caman bɔ u bɔkolo kan n'u bɛ ka waleya caman ta ka da an ka finitigiw la k'a yira k'a fɔ ko damatɛmɛ waleyaw ko u bɛ ka olu sigi ko fɛsɛfɛsɛli bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a y'a yira cogoya min na a ko kiiri kɔni o bunakun kan ko o siraw bɛna sigi ni kiiri bunakun siraw sigira kaban ko maa ti bɔ maa la maa o maa ni e tɔgɔ yera min ye bɛnkan sɛbɛn
bakuruba tagabolo kɔnɔna la ko o tiɲɛ walima e sen yera a sira dɔw fɛ ko i bɛ se ka wele ka ɲininka i ka tagabolo kɔnɔna la ko a bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔ wɛrɛ ko ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maa minnu ni olu ye tiɲɛli kɛ ka tɛmɛ olu ka tiɲɛliw kana to ten tɔ ko k'a sababuya kɛ u ye maa minnu bɔnɛ u ni na don tɛmɛlenw kɔnɔ walima u ye maa minnu jogin ni olu bɛ yen don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko u fana mansaw bɛ yen u somɔgɔw bɛ yen ni olu sigi ten ka lajɛli kɛ ko o tɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni o ye sabatifɛn ye Nouvelle Horizon an y'a b'o kɔnɔna la Awa Sayidu Tarawele ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bi to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko parti politique dɔ bɛ jamana in kɔnɔna la sa n'o ye jɛkulu belebeleba ye ko n'a bɛ wele ko RPM n'o ye Rassemblement pour le Mali ye ko o maaw bɛ wulikajɔ dɔ sabati la wulikajɔ in ko a tun tɛ dɔ wɛrɛ dɛ ko u ye wulikajɔ de sabati u ni jɛkulu wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o jɛkulu ko o ye ASMA CFP ko ASMA CFP ale ni RPM parti ko olu de wulikajɔ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon a da b'a la bi cogoya min a y'a yira k'a fɔ ko parti in yɛrɛ ɲɛmaaw sa ni o belebeleba dɔ ko ni o ye Bokari Tereta ye ko fasili bɔra ale fanfɛ kibaruya sɔrɔla ale fanfɛ ko a y'a yira ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa k'a ye k'a fɔ ko min ye RPM ye sa ko ale ka bureau politique national ko u bɛ wulikajɔ de la wulikajɔ min kɔnɔna la sa u ni parti minnu ka kuntilenna ye kelen ko ni u bɛ se ka gɛrɛ olu la o tagabolo de kɔnɔna la sa ko u ye nin wulikajɔ in sabati u ni ASMA CFP maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ASMA CFP fana ka ɲɛma ni o ye Badara Aliyu Berete ko ale tun bɛ a kɛnɛ kan ko a ɲɔgɔn ye kɔnɔna la sa min ye RPM ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ASMA CFP maaw i n'a fɔ fasiri b'a fɔla cogoya min na sa ko u bɛnna waleya caman kan u ye sigikafɔ min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko sigikafɔ in yɛrɛ kɔnɔna la sa k'u da nana don waleya caman na waleya minnu ni o bɛ jamanajɔ kofɔ waleya minnu ni jamana bɛ bisibasale cogo minnu na an bɛ don min na i ko bi n'a b'o kofɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ i n'a fɔ fasiri bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko kuma dira min ye RPM o ɲɛmaa dɔ ma n'o ye Bokari Tereta ye ko a y'a yira sa k'a fɔ ko RPM ka kuntilenna ale ni PS yelen kura maaw fo ka na se min ye parti politique wɛrɛ bɛ damadamaw bɛ yen ko a da tɛna se minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma ko ni maaw y'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ an bɛ tile min na i ko bi ko min ye RPM ye k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u ɲɔgɔn parti bɔɲɔgɔnkow ma ko parti minnu ni u hakilina ye kelen u bɛ gɛrɛla o partiw de la i n'a fɔ Bokari Tereta a y'a ɲɛfɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ cogoya minnu na ko o baara minnu ni o bɛ ka tɛmɛ partiw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛna kɛ sababu de ye u bɛ se ka ɲɔgɔn ka kuntilennaw dɔn u bɛ se ka ɲɔgɔn tagabolow dɔn cogo minnu na o tagabolo kelen in kɔnɔna la ko min ye Seku Ɲamɛ Bacili ye ko ale fana ye min ye CFP maa ye a y'a yira a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye RPM maaw ye nin wulikajɔ min kɛ ko a bɛnna olu ka parti ma bi a bɛnn'u ka parti ma sini wa don nataw kɔnɔna la k'u bɛna wulikajɔ caman sabati u ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛ segin ka na min ye Bokari Tereta fɛ k'a y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka wulikajɔw ye don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko ni maaw hakili b'a la ko min ye ADEMA PAJ ka na se ASMA CFP fo ka na se PS yelen kura maaw fo ka na se ko parti wɛrɛ minnu ni olu tɔgɔ ma fɔ fɔlɔ n'u bɛ ka o jate minɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko u ni olu bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a tɛ i n'a fɔ ni partiw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ parti kelen dɛ ko ayi ko sigikafɔ tagabolo kɔnɔna la min ye kɛwale ye kɛwale min ni o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko u bɛna o siraw de sinsin yanni min ye wasaden kalata ka na se jamanakuntigi kalata o ma fasiri min ni a bɛ nin kuma fɔla a ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye Bokari Tereta ye a b'a k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw la Nouvelle Horizon kɔnɔ yan a ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko min ye RPM ye k'u tun ye nin ko in kelen in yira parti caman na ko kura tɛ olu fan fɛ bari u ye wulikajɔ min kɛ nin ye ka ɲɛsin min ye ASMA maaw ma ka ɲɛsin o bureau politique ma ko hakilina de don hakilina min ni a sennen don u fan fɛ a bɛ waati jan bɔ u ka politique yɛrɛ tagabolo kɔnɔ o tagabolo kelen in na ko min ye ASMA maaw ye ka bɔ kuma kɔnɔ ko olu y'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko min ye parti fila in ye ASMA ale ni RPM ko u ka kuntilennaw de ye kelen o kuntilenna min ni o ye kelen k'a tɛ k'a fɔ ko u bɛna fara ɲɔgɔn kan wajibi la ko bari yanni kalata nata cɛ maaw bɛ n'u sigi ka bɔ fɛn caman kalama waati ni waati ko nin parti belebeleba filaw ko u bɛna ɲɔgɔn wele ka sigikafɔw kɛ ka sigika barow kɛ sigika baro minnu ni sigikafɔ minnu kɔnɔna la sa ni jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama
parti ninnu ɲɛmaw u ka ɲɛfɔliw la ko u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fana bɛna sigi wagati ni wagati ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo yanni jamanakuntigi kalata ani wasaden kalata minnu ni olu bɛ ka labɛn jamana kɔnɔ don nataw kɔnɔ ko yanni olu bɛ se fasiri a bɛ nouvelle horizon kɔnɔna la Moribafin Kamara ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi banbagaciya waleya min ni an kun da b'a la kuma ɲɛfɛ sa ko a y'a jira k'a fɔ ko min ye Baɲaŋana mara kɔnɔna la ko a bɛ n'a fɔ banbagaci waleya ko o ɲɔgɔn ɲɛ bɛ yen nɔ fo k'a fɔ k'a ɲɔgɔn ɲɛ bɛ yen nɔ maa juguw fɛ koyi ko awɔ k'an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ nouvelle horizon a ka bi bɔli la a y'a jira cogo min a ko groupe armé terroriste n'a bɛ wele ko GATI ko o maaw ko olu ye wulikajɔ dɔ de sabati ka ɲɛsin min ye dugu damadama ma dugu minnu n'u bɛ Baɲaŋana ka mara kɔnɔna la ko o wulikajɔ min ni u y'o sabati ka ɲɛsin nin dugu ninnu ma ko a kɛra tiɲɛli ye fo k'a fɔ k'a kɛra tiɲɛli ye u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa u y'a jira k'a fɔ ko maa juguw ye wulikajɔ de sabati o wulikajɔ kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye ko u y'u seko bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ ko bari yanni u bɛ kibaruyaw sɔrɔ ko maa jugu ninnu ko u sera ka dankari waleya dɔw kɔnɔna la Baɲaŋana yɛrɛ mara kɔnɔ fo ka taa se min ye dafɛ dugu dɔw ma Baɲaŋana fan fɛ i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogo min ko Dokonbo min o bɛ Baɲaŋana cercle kɔnɔna la ka na se Teguru ma fo ka na se Anakada ma ko n'i ye nin sigida ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ko maa juguw ye wulikajɔw sabati nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a yɛrɛ kɛra sababu ye min ye maa 4 olu ka taaɲa min ye Mali finitigiw fan fɛ ani sira wɛrɛw fɛ ko maa 3 bɛ yen nɔ ko olu taaɲana min ye taa ni ka segin maa dɔw fɛ n'o bɛ wele ko transport en commun o sira dɔw fɛ ko bari min kan ka faamu nin ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la dɔrɔn ko min ye maa juguw ye ko u ma taa pepewu dɛ u bɛ an sen fɛ ko nin kibaruya min ni u b'a di la tan i n'a fɔ nouvelle horizon b'a fɔ la cogoya min na ko Mali finitigiw bɔlen waleya ninnu kalama k'a fɔ ko maa juguw y'a ɲini ka ko dɔ kɛ min ye finitigiw ye ko u yera kɛnɛ kɔnɔ u yelen kɛnɛ kɔnɔna la ko u y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Peru fanfɛla ka taa se Sogobiya fanfɛla ma ko finitigiw ni olu ka wulikajɔ kun tɛ ko gɛlɛya belebeleba tun bɛ yen nɔ gɛlɛya minnu ni a tɛna dan nin sira ma koyi bari gafe kɛmɛ k'a da don waleya kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye wagati ni wagati ko u cɛ de ka jan kosɛbɛ min ye maa juguw fanfɛla la o de kama ko min ye maa juguw ye k'u bɛ ka se Baɲaŋana fanfɛla bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ka se k'u ka taga ni ka seginw kɛ waati ni waati Mali finitigiw bɛ poyi ka jɔ ko bari ko b'a sɔrɔ min ye maa juguw ye k'u y'u ka tiɲɛli kɛ ka ban o de kama min ye gafe ye a yɛrɛ kɛmɛ ka min ye fɛɛrɛ dɔw ye ka o di a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ wele de bila min ye jamana ɲɛmaaw ma i n'a fɔ nouvelle horizon bɛ k'a fɔ cogo min sa ko jamana ɲɛmaaw ko u hakili to nin sira ninnu fɛ ko n'i y'a jate minɛ dɔrɔn ko kunungo min ye araba ye novembre kalo tile 29 san 2023 ko maa dɔw y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ u bɛ dagalen yɔrɔ minnu na n'olu bɛ wele ko source locale ko olu y'a jira k'a fɔ ko min ye kunkan dɔ ye n'o ye explosion ye ko u y'o fana mɛn ka ɲɛsin min ye nɛnɛ fanfɛla ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ Baɲaŋana mara kɔnɔ o hakilina de la sa k'u bɛ wele bila i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min jamana ɲɛmaaw ma ko maa juguw bɛ an senfɛ u kana ɲinɛ cogo si la fasiri an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ nouvelle horizon kɔnɔ k'a ɲɛsin soir de Bamako ma kɛ soir de Bamako a fana da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a jira halisa o maajugu ko sira kelen in don koyi a y'a jira sa k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ sa ko min ye an ka finitigiw ye ko tare bɛ se k'a fɔ ko k'a sababuya kɛ ko u ye maajugu 2 ka olu daragi ko nin waleya in a kɛra yɔrɔ jumɛn k'a kɛra an ka jamana worodugu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara kɔnɔna la min ye soir de Bamako ye u da b'a la u y'a jira sa k'a fɔ ko kunun ko min ye Mali finitigiw ye ko olu ni min ye maajugu dɔw ko u karila ɲɔgɔn na jeune o ka hukumu kɔnɔna la ko o kari ɲɔgɔn na hukumu kɔnɔna de la sa ko min ye Mali finitigiw ye sa k'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko k'a sababuya kɛ k'u ye dankari finitigiw dɔw maajugu dɔw la ka o maajuguw ka olu daraki ko nin waleya min ni a
a kɛra Mali finitigiw fɛ k'a sabatira ala ni min ye douanzan fanfɛla la ko maa dɔw bɛ yen minnu ni olu de kibaruya di an ka finitigiw ma k'a yirula k'a fɔ ko maa juguw bɛ u senfɛ u ka jateminɛ k'a kɔnɔna la ko don tɛmɛnlenw na o terroriste minnu ni olu bɛ ka kofɔ tantɔ ko u bɔra Tɛnɛku fanfɛla de la ka na u daga nin yɔrɔ in na ko don tɛmɛnlenw na a kibaruya kun dira an ka finitigiw ma bari u tora jateminɛ la a ko kɔnɔna la ko fo ka taa se kunun masa i n'a fɔ gafe k'a fɔ cogoya min na n'o ye Soir de Bamako ye ko u karila ɲɔgɔn na u n'an ka finitigiw sa bari se fanfɛla la sa min ye Mali finitigiw ye ko olu de ye se sɔrɔ o tagabolo kelen in kɔnɔ u y'a jira ko Ɲafunke fanfɛla fo ka na se min ye jamana kɔni worodugu yanfan fan caman bɛ yen nɔ ko min ye maajuguw ye tiɲɛ don ko Mali finitigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bari k'u b'an senfɛ an k'an hakili to o waleyaw la kibaruya an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ fasiri datugu ni challenger kɛ challenger ale da bɛ waleya dɔ la a y'a jira k'a fɔ ko min ye retour à l'ordre constitutionnel n'o ye an ka segin sariya tagabolow kan jamana kɔnɔna la ko jɛkulu min ni o bɛ o kofɔ ko olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la n'o ye observatoire ye sa ko jɛkulu de don jɛkulu min ni a bɛ plateforme belebeleba jɛkulu belebeleba 36 a b'o kofɔ ko u ka laseli bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ka ɲɛmaaba n'o ye Dr Ibrahima Sango ye ko ale de ye laseli kɛ k'a yira jamana ɲɛmaaw la camancɛ fanga ɲɛmaaw ko tiɲɛ don k'a fɔ u bɛ baaraw la da donna waleya caman kɔnɔna la ko bari k'u kana ɲinɛ cogo si la min ye jamana kuntigi kalata ko a sera ten sa min ye maaw ye olu ka bɔ o dati kalama k'u ka don fɔ don min ni bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama na kuntigi kalata ko o bɛ ka labɛn wa a bɛ kɛ nin waati in de kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko observatoire maaw ko olu ka jateminɛ kɔnɔna la min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ kɔnɔla kalata kɔnɔna la sa ko camancɛ fanga ɲɛmaaw ko u ta ka u da don o ko la u ta k'u siɲɛ ka bɛn n'a ye ko n'i y'a jateminɛ waleyaw kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bi tiɲɛ don k'a fɔ ko basigi ko o mana Mali fan bɛɛ lajɛlen na ko bari tagabolo kɔnɔna la sa ko jateminɛ dɔw bɛ se ka kɛ jateminɛ minnu n'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ko kalata jamana kuntigi kalata o ka kɛ ni o jamana kuntigi nana o n'a ka gouvernement k'olu fana bɛ se ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa basigi tɔ o bɛ kɛ ko ni o waleyaw ma kɛ kaban bɛɛ ka to sigilen ten ko k'a fɔ ko jamana kuntigi kalata o fana kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ i n'a fɔ observatoire maaw olu bɛ k'a fɔ cogoya min sa k'o bɛ se ka na ni gɛlɛya ye awɔ an ka fɔlen tɛ min ye observatoire mɔgɔw ka fɔlen don a bɛ fasiri kɔnɔna la fasiri min ni o ye challenger ye e ko fasiri nin t'a kuncɛli an b'a bila yan nɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sa ko aw ni ce aw ka filɛli la ani ce aw ka lamɛnli la radio jeliba télévision jeliba an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye waati bɛɛ lajɛlen ni fasiriw bɔra ka se yan nɔ ka u bamayɛlɛma aw ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ kɔnɔkulu jɛlen o de tun bɛ bin fɔ an y'a jira k'a fɔ télé fan fɛ maa caman tun bɛ yen nɔ radio fan fɛ maa caman bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ aw minnu b'an lamɛn ani aw minnu b'an lajɛ aw bɛ se ka aw sago sɔrɔ cogo min ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka lamɛnli la aw ni ce aw ka filɛli la ala ka tile hɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 92 99 ani 99